Balmaw yana nga do anga émission kono thème fla de mambulo thème folo oye nafolo mum ne la Dakar asiminka fanga wulika jo mun be sena Sénégal tra chesiri mum be ka mausuka bla transition fanga la ambanda dola ONG mun kumbe na a budget tigara mun kun kobu kono Mali gouvernement kona ka doni mun cɛ amina anda dola ndo bora juju beta grève la bi wala masini an yɛrɛ fɛnɛ kan ka mun de ɲini an ka juju fɛ maliyɛnw jigi bɛ mun de ka juju bolo maliyɛnw kan ka mun de kɛ walasa an yɛrɛ fɛnɛ ka bɔ kɔnɔguwan ani jatigɛ kɔnɔ an ka thème bɛ boli ni hakilinaba fila ninnu de kan n balimaw ka gouvernement félicité a ye miliyari 6 bɔ ko k'a don Comatex ça sera l'une des plus grandes usines textiles dans la sous-région. Mali Comatex ɲɔgɔn mina dɔgɔya an ka coton minnu bɛ bɔ a tɛna tatu a bɛna bayɛlɛma yan Mali tun bɛ coton mun sɛnɛ 766 000 tonnes Mali tun bɛ 1% de utiliser ni Comatex donna da la baara bɛ créer baaraw bɛ kɛ an balimaw ka wari dulon yɔrɔ min na o wari ko fɛnɛ Comatex baarakɛlaw ɲɛ sɔrɔlo fɛnɛ ma ko wari ko na Ala sɔnna ma o fɛnɛ ɲɛdɔnna wari dɔw bɔra wari dɔw taara sima ye an ka juge wele bɛ k'u jɔ ko la 355 milliards o donna usine na ciment dilan usine min Mali yɛrɛ bɛ ciment min utiliser san kɔnɔ o ye 4 millions de tonnes ni usine nin b'a produit entre 4 millions à 6 millions de tonnes Asimi ko ciment bɔrɔ kelen ka sɔrɔ 600 ni usine nin baara kɛra ciment bɔrɔ kelen ka sɔrɔ 600 usine nin bɛ baara 2000 ta indirect a bɛ baara 600 ta direct an y'o de fɔ aw ye Asimi ko a t'i kɔ don Mali la n'a ma 1 million d'emplois n'a m'o créer a bɛ surunya o la o tɛ sɔrɔ fo usine ka don da la vive Asimi félicitations bi sɔgɔmada in na an ka belebele n'o o ye Dr Choguel Kokala Maïga ale ye baara daminɛ bi Choguel min n'a a ye kalo damadɔ kɛ farigan na Choguel min n'a kun fari man d'a la Choguel a ye baara daminɛ n balimaw baara daminɛ kɔnɔna la Choguel ye kuma mun fɔ an b'o kala a k'o lamɛn farikolo kaɲi bi ne nana président voir ka barikada ale na a to soldats ni civilu o ye min kɛ a ye n fa kojugu o de kama nana yani ka kuma ka adresse maliyɛnw na ale ka kɔrɔni bɛɛ ye bi hali n'a san ma ca an ka président kɔrɔ y'a fɔ c'est l'aîné sans être le plus ancien nana fo ka barkada ka fay ko bi n farikolo kaɲi donc n bɛ se ka baara daminɛ donc yani tile damadama a bɛna yamaruya di pour que baara ka daminɛ n b'a fɛ ka min fɔ maliyɛnw ye jamanabaw bɛɛ n'i b'a fɛ k'i ka hɔrɔnya ta an bɛ tɛmɛ sira min kan i kan ka sira o tɛmɛ kan a ka gɛlɛn mais ni ɲɛ b'a la président cɛsirilen don cogo min na hali n'a nɔfɛmɔgɔw sira wɛrɛ t'an bolo an kan ka réussir de maliyɛnw bɛɛ sɔnna bi a ye san 1 kɛ k'u kunnafoni ala barika la bi maliyɛnw bɛɛ y'a faamu donc sikasi t'a la an bɛna réussir n b'a dɔn ko hadamaden a b'a fɛ ka sogo don o don n'a ye min sɔrɔ ka ban o t'a bɔ a bɛ miiri fɛn wɛrɛ la o y'a ka droit ye donc an ka baara ye min ye don o don an ka maliyɛnw lamɛn maliyɛnw nin tɛ image kɔrɔ ye dɛ nin ye Choguel de ye Choguel Kokala Maïga Mali premier ministre ala de ta ye bana ye ala de ta ye ni ye
ni Assimi dɛmɛbaga ba nalen tugun Assimi bɛ terroriste minɛ kungo kɔnɔ Choguel b'u minɛ duguba kɔnɔ ni wagati y'a sɔrɔ maaw labɛn bɛ wulikajɔ o bɛ sen na transition a bɛ bin cogo min na barisabula an bɛ don min na ko bi Choguel ka farigan kuma caman fɔra la bɛɛ y'i ta fɔ nka a bɛ kɛ Ala ta ye ni wagati kelen na an balimaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Senegal n'o o ye Dakar ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ hakilinaw taara ta u ni États-Unis ambassadeur fana ye ɲɔgɔn ye min n'ale ye nafolo di n balimaw buna hadamaden bɛ dɛsɛ i ka jamana la buna hadamaden bɛ dɛsɛ k'i ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan buna hadamaden bɛ dɛsɛ i ka jamana basigili la fo ka taa jamana binni wari minɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo e ni min tɛ fa la i n'a tɛ ba la k'e bɛna wulikajɔ min kɛ a wulikajɔ k'a fanga ka bon n'Ala sɔnna ma e mago bɛ fɛn fɛn na o ye moyen de i ye faso wari ta o m'i bɔ maliyɛnw ko ko nafolo tunna maliyɛnw ko k'u tɔɔrɔla o si tɛ fɛn ye ministiriyaw tiɲɛna aw bolo jɔyɔrɔw banna aw bolo u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar maliyɛn maa ma bɛ yen n'i diminen don transition kɔrɔ sisan Alassane Dramane Ouattara fari manda la u ye wari ditaw ani wari bɔtaw yɛlɛma u y'a yɛlɛma jɔn ka bolo kan an balima wɛrɛ an balimakɛ o fana ye maliyɛn de ye n b'a tɔgɔ to dugu la ale sigilen don Dakar a yɛrɛ ka famille sigilen don Canada a muso n'a denw bɛ yen nafolo fanba caman bi bɔ ale de kun bi tubabuw bɛ wari da ale de ma o de y'a kɛ Maliki ye reportage min kɛ BFM TV tɔgɔ la Mali kan ni Maliki tɔgɔ b'a la Maliki Konate journaliste do o kɛra lundi le 24 ne ma fili Maliki bɔra Mali kɔnɔ jeudi le 25 ne ma fili n bɛ se ka fili don na nka o wagati la i bɛna ye k'a fɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar le 26 biji mɔgɔw fɔra Mali ko kɔni convocation ye a ko n tɛ yan n bɛ taama la dɔgɔkun fila taama o kɛra le 26 a ko n t'i boli ne t'i siran ma fɛn kɛ bɛɛ tun bɛ Dakar Mali politicien ba caman tun bɛ yen activiste dɔw fana tun bɛ yen taamaw bɛ boloda syndicaw fɛn min ye société civile dugutigiw alimamiw diinɛtigiw taama bɛna boloda ka don ka mandiya ɲini ka tila ka jɔn ɲini mun de bɛ se ka kɛ an b'a miiri maliyɛnw bɛ bɔ ka bin na waati min na ko Faransi ka taa maliyɛnw bɛ bɔ ka bin na waati min na ko Mali ka k'a yɛrɛ ta ye usines bɛ ka dayɛlɛ waati min na sociétés bɛ ka nationaliser tuma min dɔw bɛ ka taa tubabu wari minɛ maa min bɛ se ka taa wari minɛ Faransi la ka na Faransi niyɔrɔ baara kɛ hali ni Faransi tɛ yen tugun Maliki ko k'ale bɛ segin dans 2 semaines o 2 semaines tɛmɛna anw ɲɛ tɛ Maliki la Maliki ko ale ma siran ale ma tasi a ma keleku par sabula Mali binni bɛ dilan ni film ye a bɛ dilan ni wulikajɔw ye a bɛ dilan ni cɛsiriw ye an balimakɛ min bɛ yen n'ale bɛ ka nin wari ninnu di nafolo dɔw sɔrɔla taamaw bɛ ka boloda nin yɔrɔ la an bɛ AM secrétaire général a n'a coordination mɔgɔ bɛɛ fo
billahi a ye mɔgɔw n'u ka denmisɛnniya u ye ko dugumala faamu. Gouvernement est 6 milliards débloqués vendredi, entre vendredi et jeudi. Ka dɔ kɛ a tɔ ye min ye a ye mɔgɔw yɛrɛ franchement ségrégé minnu ba an kunna sisan ani coordination mɔgɔw ils sont à féliciter. Mɔgɔ i bɛ ekɔlidenw ka hakɛ de ɲini olu dan o ye olu da tɛ dɔ wɛrɛ la. O wagati kelen syndicat wɛrɛw bɛ ka ɲini k'olu fara ɲɔgɔn kan wulikajɔw ka fara ɲɔgɔn kan min tɛ min kun bɔ o bɛ ko ye. Ɔ fɛn sugu bɛɛ bɛ kɛ transition bɛ se ka bin cogo min ni mɔgɔ min y'a dɔn k'a fɔ ko ne ka kuma in k'a nkalontigɛlen don i bolo minnu ni minnu tun bɛ Dakar u tɔgɔ bɛ yan u ka nafolo minɛtaw bɛ yan min ye min minɛ a wariw bɛ yan a maaw ladɔnnen don minisiri kɔrɔw b'u la faama kɔrɔw b'u la diɲɛ ala i tɛ bɔda di jamana in ma nin ye jamanaden dɔ de kalanw tiɲɛna minnu bolo jamana mara tiɲɛna minnu bolo minnu ye faso kuma suli u ma sɔn hali bi u ko tubabu ma a ye dan anw na a ka nafolo da anw ma a ka taama wari da anw ma a ka wulikajɔ wari da anw ma n'a y'anw sɔn wari la anw bɛ se ka na n'aw ye nacogo la min n'a b'a sɔrɔ jamana binna. Ayiwa Asimi a tɛ dɛmɛ dɛ a bɛ bin de Asimi tɛ bilasira a bɛ gɛn de Mali se k'i bolo bɔ Faransi bolo an partenaire don san 100 ani san 70 Mali de bɛ ka ONG financer Faransi de bɛ ONG financer Mali la ONG 80 ani kɔ Faransi y'o financement jɔ kabini février 2022 ɔ nka kɔsa in na Sénégal réunion min kɛra Faransi ko ale bɛna a ka financement bɔ gouvernement ka bolo kan a bɛna financement di malien muso dɔ ma o bɛ Bamakɔ yan ni muso in a ko malien don a bɛ Bamakɔ yan ɔ k'u bɛna financement tigɛ gouvernement na aide publique financement public o de ka tɛmɛ gouvernement fɛ ayi olu bɛ continuer ka ONG financer nka a tɛ tɛmɛ gouvernement tɛgɛ fɛ ɔ financement bɛna tɛmɛ Faransi yɛrɛ ani Union européenne yɛrɛ ɲɛmaaso ale ni ONG yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka ONG ninnu walasa ka association ka dɛmɛ sɔrɔ e kan ka mun kɛ i bɛ tɛmɛ n'an balimamuso dɔ de ye Mali la yan ale de fana bɛna charger association ale ni muso kulu ani cɛ kulu n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ ninnu sɔrɔ tubabu ONG ninnu na ale de bɛ nanzara ka taasira f'i ye désormais i kan ka i yɛrɛ kɛ cogo min na i kan ka nkalon ta ka da transition na i kan ka kuma min fɔ ka jamana fitinɛ i kan ka mun fɔ ka jamana lagosi Asimi ye nin de ye Asimi ko n'aw tɛ tɛmɛ gouvernement fɛ ka nafolo di gouvernement ma a k'a di kɛnɛya kalan lakana adamadenya sinsin yɔrɔ o kan ka yɔrɔ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ n'aw tɛ nafolo di a ka tɛmɛ yen fɛ fɔ aw yɛrɛ de bɛna ka na contacter ni association ye o tuma na a ye baara in jɔ san Mali b'a kalama ko ONG tubabu ka ONG de bɛ kunnafoni di mission onusienne ma tubabu ka ONG fɛn fɛn k'a bɛna ka n'a yɛrɛ kɛ k'a ye baɲumankɛ don a bɛ jamanadenw ka degun de ta n'a ye miliyari 1 da aw ma miliyari 500 bɛ tila ka segin tubabula tugun barisabula a kɔlɔnsen a n'a marché o bɛ tila ka di olu ka mɔgɔw de ma tugun ɔ san 100 ani san 70 aide au développement o bɛ kɛ farafinna jamanaw ye o dugu kelen tɛ yen min bɔra nɔgɔ la Faransi n'a ka seerew bolo u y'a dɔn k'a fɔ u tun bɛ fɛ ka tɛmɛ ni ONG ye burusi kɔnɔna dugu minnu bɛ yen dugutigiw tabiyatigiw an ka jamana gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na i tɛ financer abada n'i ma bɔ ka transition nini jamana faamaw ye nin de ye k'a fɔ ko k'a jɔ avec effet immédiat tubabuw y'a dɔn k'a fɔ anw bɛ min dɔn olu bɛ min dɔn an b'o 100 dɔn nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma bingali jugu min bɛ ka boloda u bɛ fɛ ka nord to yen sisan ka na ni sira wɛrɛ barisabula a b'u ni Irisiw de cɛ bi ani Mali partenaires sur le terrain ɔ ONG bɛ financement min kɛ olu de bɛ rapportw sɛbɛn a ye na nin dugu in na jiko gɛlɛya bɛ yan aw bɛ se ka dugu kan tan de a bɛ nin kuma fɔ tan
ay nani dugu ina nin gɛlɛya in bɛ yan n'a ye nin di ninnu ma ninnu bɛ tugu a kɔ a ye na nin dugu in na dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya bɛ yan n'an y'o jɔ u ye o tuma na u bɛ se ka bɔ ka gouvernement na gosi a ye na nin dugu in na nin tɔɔrɔ in bɛ yan gouvernement ko k'a jɔ avec effet immédiat n'aw tɛ se ka gouvernement accompagner aw san 50 joli san 100 ani san 70 170 ans Faransi bɛ anw ka ONG financer ani secteur dɔw n'a y'a kɛ ale kelen de bila ka a ka entreprise dɔw fɔ tun ani ka partenaire dɔw yira marché bɛ tɛmɛ minnu fɛ o waati kelen a da b'an ka politique la a da b'an ka armée la a da b'an ka dugu cili la ni muso min bɛ Mali la yan ni ne kun chargelen don ka dossier reçoit ni ye malien yɛrɛ ye koyi ale fana kun bɛ Dakar ye a fana kun bɛ réunion kɛnɛ kan komi jamana ko kelen bɛ plainte ko ye n'a bɛ se ka taa plainte la don walasa an ka tɔgɔ tɔ f'a ye ni n ka mɛn mɔgɔ ma n'a tigi y'a dɔn ko a sɔminen don a yɛrɛ la k'a kun bɛ Dakar réunion min kɛra Dakar n'u bɛɛ kun bɛ yen n'u ka wari d'u ma n'u ni États-Unis ambassadeur ye ɲɔgɔn ye ko ne Bumabel ko o kuma na ni a ma sɔn kuma fɔta in ma k'a ni tubabuw bɛnnen kan tubabuw bɛ financement tigɛ n'u ye financement tigɛ u bɛ tɛmɛ ni an balimamuso in de ye a b'a dɔn n bɛ ka min fɔ ninnu de ye denw ye den minnu b'a fɔ k'olu ye jamanaden ninnu de ye denw ye den minnu b'u disi gosi k'olu ye denmisɛnnin nafolotigiw ye ninnu de ye denw ye den minnu bɛ waso n'u ka étages ye ka tila ka an baw ka dugu cilen ka jamana dafirilen ni mɔgɔ ninnu de bɛ tila k'u disi gosi k'olu ye siniɲɛsigi ye k'olu de bɛ se ka farafinna bɔ nɔgɔ la n balimaw an bɛ baara min kan gouvernement ye mɔgɔ bila ka taa ONG fɛn fɛn n'a ka financement tigɛra a ka financement dannen don yɔrɔ min na k'a bɛɛ évaluer ka partenaire wɛrɛw ɲini baara bɛna tɛmɛ olu ma minnu n'u bɛ baara in kɛ k'a sɔrɔ u ma fɛn wɛrɛ imposer Faransi y'a ka financement tigɛ kabini février nka munna bi a ye papier bɔ barisabula a kun tɛ dɔwɛrɛ ka fitinɛ kɛ ka mɔgɔw lasu ka kɛ transition kan o wagati kelen an ka ministre kɔrɔ dɔw olu ye nafolow minɛ olu bɛ ka jigin bi u bɛ taa foli la u ma digi maaba fo la u ma digi maaba kanu na nka bi majugu bɛ kanalen hali bi n'a y'a sɔrɔ transition in bɛ tiɲɛ kan yara bi ala k'u bɔ jugu ninnu kalo dibi la e ye jamana mara san 30 kalan tiɲɛn'i bolo denmisɛnw ye ji ka sira ta e ye jamana mara san 30 i ma se ka foyi sɔrɔ fo maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 6 olu de bɛ kɔfɛ tunga la e ye jamana mara san 30 maliyɛnw ma foyi sɔrɔ ni kule tɛ e ye jamana mara san 30 i denw bɛ kalan ɲuman na denmisɛn 100 ni kɔ de tɛ ka taa école la bi kalanso 1000 ni kɔ gɛlɛya bɛ yen hali bi armée b'a la k'i jija n'a ka moyen ka taa o wagati kelen minnu ye contrat signé ni tubabuw ye olu ko k'a tɛ ɲɛ olu ɲɛna ko n'a ɲɛna Asimi bolo olu ye san 50 min san 30 min kɛ mun de bɛna f'olu ma n'a ɲɛna Asimi bolo olu ka degun mina ye n'a ɲɛna Asimi bolo olu denw bɛna segin cogo di u denw bɛ jouer min na France ni Canada ani États-Unis n balimaw avant projet min fana bɛ yen adema mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ko nin ye avant projet ye ko nin tɛ nin waati ye ko nin kɛcogo bɛ tan dɔwɛrɛ tɛ olu ye constitution fɔlɔ min dilan n'o ye 92 ye birifini mun kun dalen bɛ maaw kan minnu mana faso wari ta olu tɛ se ka wele minnu mana faso wari ta o tigilamɔgɔ tɛ wele fo o ye wari di député minnu ma o député 100 o 100 o kumana sigiyɔrɔma 2 olu ka fara ɲɔgɔn kan pour que k'u ka mise en accusation kɛ ko n'o kɛra jɔn de bɛna wele tribunal la ka caya n'o kɛra bolo bɛna jɔ joona nin san 10 laban in kɔnɔ jɔn bɛna taa sɛgɛn kaso la o privilège juridictionnel minnu bɛ yen ani o taasira minnu bɛ yen olu ye birifini ye min bililen kan ka to maaw kan ten jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an ka jɛ kiiri baara kɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu yɛrɛ ko ten ko ka justice ko in to yen bɛn ka na min ye min ta o ka t'o bolo an man d'a la n'o bɛ se ka kɛ révision constitutionnelle c'est nécessaire gouvernement an b'i soutenir a kan birifini ta ka bɔ bɛɛ kan pôle économique mɔgɔw ye dossier dayɛlɛ dossier 1000 ani kɔ o kan ka dayɛlɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u ye sow jɔ lahawuta sow
n'u b'a ka so dɔw feere $100,000 $100,000 procureur général ye communiqué bɔ k'a k'aw farati so ninnu sanni na bari sabula ko jamana mana wuli so ninnu ko don o don ko so ninnu ko u bɛ minɛ maliyɛnw nin kun ye Dakar sigi maliyɛn minnu taara wari minɛ Dakar aw dogolen tɛ dɛ wa an bɛ ka aw kɔnɔ yan aw taara ka fantanden minnu to anw bɛ yan aw taara ka muso firatɔ minnu to anw bɛ yan aw taara ka fantanden fɔlɔ minnu to olu bɛ yan aw taara ka seta minnu to n'a ko ko o tɛ hɛrɛ sɔrɔ aw ɲɛna a y'aw denw ta ɲa aw bɛ aw mɔdenw de kundɔyɔrɔ ɲini bi ɔ daluyaw bɛ yan a ye wari minɛ mɔgɔ min na a tigi ka denbaya sigilen don Canada aw ni États-Unis ambassadeur yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn ye ɔ wari kunfɔlɔ ye nin ye nka Ala kana barika don nafolo in na aw bolo Ala kana nafolo in Ala kana kɛ nafolo barikama y'aw bolo Ala ka nafolo in kɛ nafolo tiɲɛni nafolo in Ala kana kɛ ka aw nafa nin kun ye an ka première partie ye ɔ an bɛ n fasa dɔɔni lamɛn ka sɔrɔ ka taa deuxième partie la justice malienne k'u bɛ grève ko dɔ bɛna fara retraite kan ɔ u b'u ka hakɛ ɲini ɔ maliyɛnw an ka hakɛ ye jumɛn ye ni convocation dira an ma an ka da an ka sariya la mun b'anw da juges fana la an filɛ bi anw fana ka hakɛw bɛ juges bolo o tuma an b'o fɔ min an kan ka taa juges wele min maliyɛnw bɛ sɛgɛn min na justice ko la o tuma an b'a kɛ di ɔ ni juges k'olu bɛ taa grève la o y'u ka hakɛ an fana kan ka mun de ɲini juges bolo an ka syndicat Musa Gindo ale ye kuma mun fɔ maliyɛn bɛɛ ka kɛ seere ye an k'o lamɛn. juge la affaire dɔ bɛ n bolo ko n ka na voir a b'a fɔ ne ka mɔgɔ don a ka bureau filɛ mun de don a ɲɛfɔ n ye olu bɛ se ka wari minɛ i la ka taa munumunu k'olu ni juge ye ɲɔgɔn olu ka mɔgɔ b'a ko juge walayi n b'a f'i ye an filɛbagaw ni seere bɛ mɔgɔ min na k'a fɔ ko i taara i ye wari di ma a y'a minɛ k'i ka kiiri tigɛ a kunna na i k'a fɔ a bɛ minɛ i jɔ yen juge fana n'i y'a kɛ i jɔ yen maliyɛnw a y'a kɛ Ala kama a ka nin lamɛn technicien bɛ sigi a yɔrɔnin kan aw ka nin lamɛn kuma bɛna boli nin de kan a ye nin lamɛn an ka kumaw bɛna munumunu nin de kan segin kuma kan k'i ka kiiri tigɛ a kunna na i k'a fɔ a bɛ minɛ juge fana n'i y'a kɛ i bɔra i ka jugeya kɔnɔ bɔn n b'a dɔn juge Mali juge si tɛ na sɔn o ma bi tɛ an bɛ bɔlɔlɔ kan cogo min na an bɛ fɛn caman na mɔgɔw tɛna kɛ i y'a fɔ cogo min na population an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de an fana bɛ sensibilisation kɛ ka fɛn mais i ka wuli tuma bɛɛ i ka taa maliyɛnw a ko ni daluya bɛ mɔgɔ min bolo k'i ye fɛn di juge dɔ ma barisabula ko tribunal dalila la juge yɛrɛ jɛra n'a ye ko commissaire bɛ kɛnɛ ma juge yɛrɛ jɛra n'a ye ko mɔgɔ dɔw bɛ wari minɛ mɔgɔ la mɔgɔ ma taa wari minɛ mɔgɔ la so dɛ u ma taa minɛ yɔrɔ la u bɛ juge u bɛ tribunal yɛrɛ dalila la ye ɔ olu ma se k'o tigi minɛ mɔgɔ min jɔlen bɛ ka wari minɛ mɔgɔw la e b'a dɔn ko yuruguyurugu man ɲi les corrupteurs et les corrompus sont punis de même peine la complicité de corruption ça c'est un délit grave fɛn min ye e ka t'i jɔ tribunal da la juge b'a kalama ko nin bɛ tribunal da la magistrat b'a kalama ko mɔgɔ dɔ bɛ kɛ tribunal kɔnɔ magistrat tɛ surafɛn minɛ dɛ ayi magistrat tɛ surafɛn minɛ nka magistrat bɛ surafɛn minɛla de dɔn o bɛ taa jɔ tribunal da la maliyɛnw ko an ka o de bɛ wari minɛ ka taa munumunu nka a y'a minɛla min a y'a minɛla tribunal da la yɛrɛ la justice yɛrɛ da la diɲɛ malikura malikura n'i ye nin de fɔ outrage à magistrat n'i ye nin de fɔ maa bɛ kaso la e bɛ kaso la n'i ye nin de fɔ bɔnɛ b'i ye n'i ye nin de fɔ i bɛ t'i da kasobonba kɔnɔ nka sanu ni sirima ma se ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn ko les juges doivent être des hommes d'honneur ko la justice doit être animée par les hommes d'honneur ko maliyɛn jigi ye juge ye maliyɛn jigi ye Ala ye maliyɛn jigi ye a ka kira ye maliyɛn jigi ye juge ɲuman ye o juge ɲuman ko commissaire de jɔlen bɛ maaw n'o cɛ ko mɔgɔ tɛ don ko ka taa juge voir juge yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ dɔ de bɛ yen ko bɛ wari minɛ mɔgɔw la k'u tɔɲɔ u kɔnɔ guwannen a kɛɲɛ t'u bolo a minɛna t'u bolo se t'u ye juge b'o dɔn juge ko k'an ka t'o tigi ɲini ko nka ko ni daluya b'an bolo ko k'a fɔ k'an ye wari di olu juge ma k'an ka taa fɔ k'an ka taa fɔ ɔ an bɛ t'o fɔ anw tɛ segin tugun fa tɛ mɔgɔ si la
k'i bɛ t'i jɔ magistrat ma i ka wari dilen k'e bɛ taa o la diɲɛ juge yɛrɛ ma se k'a ɲini aw minnu ko jɛlenya aw minnu ko tiɲɛ fɔ aw minnu y'aw kali k'aw kali fɛn na min k'aw bɛ kiiri tigɛ n'aw dusukun jɛlenw ye l'indépendance de la justice ko a bɛ kiiri tigɛ ka sɔrɔ maa si ka hakɛ t'aw kan nka aw yɛrɛ yanni maaw ka sa aw ma u kɔnɔ guwannen u tɔɔrɔlen u t'u ka hakɛw dɔn u t'u ka hakɛw ɲini cogo dɔn u t'u ka hakɛw minɛ cogo dɔn olu natɔ aw kan maa dɔ bɛ aw n'o o maa ninnu cɛ aw ma se ka a ɲini k'o maa ninnu ta ka bɔ yen gardiw b'aw bolo polisiw b'aw bolo sɔrɔsiw b'aw bolo finitigi sugu bɛɛ b'aw dala aw ma se ka bɔ finitigiw ka maajuguw gɛn ka bɔ ani maliyɛn kɔnɔ banbagatɔw cɛ ko Mali ka sumaya billahi Mali sumaya man di ninnu de ye mɔgɔ ye u ka farin u ka girin u yɛrɛ b'u sɔn u yɛrɛ ye ko n'a tigɛra ni juge cɛ k'i ta banna nka appel de jugement min na o ye Ala ta ye n'o ye lahara jɔ don jugement ye nka Musa Gido magistrat nin a ye nin kuma min fɔ sira daminɛ kan maliyɛnw k'a lamɛn commerçants k'a lamɛn dugukolo feerelaw k'a lamɛn dugukolo ɲagaminaw k'a lamɛn zone marifatigiw k'a lamɛn ko ni daluwa bɛ maa min bolo dangan gosira tabale gosira k'i kana n'a daluwa ye aw minnu bɛ kare kɔnɔ kuma la a y'a lamɛn affaire dɔ bɛ n bolo ko n ka n'a bɔ a b'a fɔ ne ka mɔgɔ don a ka bureau filɛ mun de don a ɲɛfɔ n ye olu bɛ se ka wari minɛ i la ka taa munumunu k'olu ni juge ye ɲɔgɔn ne ka mɔgɔ b'a ko juge walayi n b'a f'i ye an filɛbagaw ni seere bɛ mɔgɔ min na k'a fɔ ko i taara i ye wari d'i ma a y'a minɛ k'i ka kiiri tigɛ a kunna na i k'a fɔ a bɛ i jɔ ye maliyɛnw nin ye walanda filanan ye an bɛna an da don o fana la ko ni seere bɛ mɔgɔ min bolo nka a ye taa fɔ nin yɔrɔ in na ko juge ye wari minɛ la a m'o fɔ dɛ sariya la ni magistrat ka wari minɛ e ka taa fɔ nin yɔrɔ la n'i ka daluwa ye taa nin yɔrɔ in na ayi an ka magistrat ba min kumara ale ma nin fɔ ale ma yɔrɔ yira maliyɛnw na ni juge y'i tɔɲɔ ni daluwa b'i bolo k'i ka taa fɔ a ko dɔ ko taa fɔ min ne ko mun garanti b'i bolo k'i taara fɔ ko fɛn bɛ bɔ a la e bɛ taa fɔ min ye o ye juge ye min y'a k'i la o ye juge ye min bɛna juge o ye juge ye k'a fɔ ko ni juge magistrat ye ko k'i la k'e bɛ taa fɔ polisi de la o tɛ ko magistrat ye ko k'i la k'e bɛ taa fɔ o kumana kuluba de président de o tɛ i tɛ taa fɔ premier ministre ye dɛ k'i kana a fɔ i bɛ taa fɔ min k'i bɛ taa fɔ min ale t'o yɔrɔ fɔ aw ye aw yɛrɛ de b'o ɲini nin ye an ka magistrat syndicat mankan ye minnu bi ni Ala ye fanga bɛɛ ta k'a d'u ma minnu ni maliyɛnw ka kule bɛɛ bɛ ka ci bi k'a fɔ ko justice olu bɛna taa grève la n'olu taara n'u nana an fana kan ka taa mun kɛ an fana kan ka wuli ka taa grève la k'an ka hakɛ ɲini kiiri ɲuman an ka dugukolo bɛ to an bolo cogo min na mun y'an kama n'an mana kiiri tigɛ an n'an furumusow ni furu bɛ sa a ka sa jɛlenya la dugukolo kiiriw o ka kɛ tiɲɛ kan adamadenw ka to ka duw kɔnɔ hakɛw ka ɲini tiɲɛ kan an kan k'o kɛ cogo di o tɛ yira anw na olu de kalannen don o bɛ kodɔn ni juru b'i ni mɔgɔ cɛ n'a a bɛnna juge ma o bɛ se ka kasolataga ye n'a bɛnna ma i bɛ se ka to yen Ala y'o fanga di olu de ma Ala ye fanga d'u ma fanga min i yɛrɛ boloko ko min tɛ koba ye i bɛ taa ko sɔrɔ i ɲɛ Ala b'o kɛ ko ye i ma sigi ni ko min ye Ala y'o fanga di ninnu de ma nka ko ni daluya b'i bolo i ka taa nin yɔrɔ in na o tɛ fɔ taa institution judiciaire la o tɛ fɔ taa nin so in kɔnɔ i ka taa daluya yira ye ko juge y'i ka wari minɛ o ti fɔ ko nana ye i bɛ taa di jɔn ma syndicat wa n'a fɔcogo ma ɲa dun a ye ɲuman bɛ segin wa e ɲuman bɛ segin n'a ma kɛ ka ɲa e ɲuman bɛ segin bɛɛ kelen bɛ ka yala kare kɔnɔ maaw kelen bɛ k'aw ka kungow da u kun bɛɛ ko n y'a yira Ala la o don o yɛrɛwolo mɔgɔw ye jugement kɛ fɛn weleli kɛ ka taa meeting kɛ ka dossiers minɛ maaw bɔra n'u ka dossiers ye k'u tɔɔrɔlen don ne balimakɛ k'a fɔ i t'olu wele minnu taara meeting kɛ palais la u ka dugukolo kiiri kan dugutigi minnu bɛ kule la don o don e ma yɔrɔ yira yɔrɔ min anw bɛ se ka taa n jigi sɛmɛ yɔrɔ min na ka taa Ala ta fɔ ye e ma se k'an wele
taa ni sariya so in na ni juge y'i tɔɲɔ ou bien ni daluwa b'i bolo k'i ye wari di juge ma taa nin yɔrɔ in na ayi o tɛ yira anw na ɔ nka k'i ka na n'a ye min kuma bɛ kɛ yɔrɔ min na wa u ka video kɛ yɔrɔ min na yen wa i bɛ taa n'a ye radio so de la wa i bɛ taa n'a ye télé de so de la wa i bɛ taa fɔ min ni magistrat y'i tɔɲɔ alisilamɛw a ye kuma maa tɔɲɔnenw a ye kuma jigitanw a ye kuma alimamiw a ye kuma mɔnpɛriw a ye kuma dugutigiw a ye kuma bi maliyɛn bɛɛ kelen bɛ k'i bolo jɔ jumɛn na maliyɛn bɛɛ bɛ kasi ni jumɛn ye a kuma fɔyɔrɔ tɛ yen maliyɛn ye danbetigi ye maliyɛn ye jamutigi ye a bɛ siran kaso ɲɛ aw ma taa kasobonba la ministre de la justice kaso kɛ ka taa lajɛ sara n'a y'a sɔrɔ juge minnu bɛ mɔgɔ minɛ olu yɛrɛ fana ye mɔgɔ minɛ taa kasobonba la ka t'u ɲininka u minɛ cogo la u ka se ka gindo dɔ fɔ aw ye ka taa daluya dɔ fɔ aw ye nka anw de bɛ taa fɔ aw ye nka aw yɛrɛ tɛ taa ɲɛɲini a bɛ cogo jumɛn ko nka ko nɔgɔ tɛ kuma min na ko mɔgɔ dɔw de bɛ se ka se tribunal la olu de bɛ jɔ ka wari minɛ mɔgɔ la ka tila ka munumunu kogo kɔfɛ a tɛ don juge kan ɔ o kɔni bɛ tribunal la yen gardiw ma se k'o minɛ polisiw ma se k'o minɛ ɔ maa si ma se k'o minɛ aw yɛrɛ k'o minɛ aw yɛrɛ ye ɔ n'i y'o fana minɛ n'o minɛ cogo ma ɲa ko ni ne doit se rendre justice ɔ ko bɛ da i kan i ma sigi ni min ye ɔ nka Musa Gindo ne ye maliyɛn ye daluwa bɛ ne bolo i ye kuma min fɔ daluwa bɛ ne bolo ka seereya ne bɛ fɛ k'an wele n'i y'a dɔn i tɛ n datugu i k'i kali ala la k'i tɛ ne datugu i k'i kali ko foyi tɛ kɛ ne la ko n'a sɔrɔ ne ye tiɲɛ fɔ bilahi talahi suma walahi bilahi k'e tɛ foyi kɛ ne la ko ne ka na ni daluwa ye i bɛ ne wele n'i ye n wele n bɛ na ni hakili sigilen don dɛ n bɛ na min bɛ n bolo n b'a d'i ma n'i ye hakili lasigi k'i tɛ n datugu n'i ye hakili lasigi k'i tɛ n bɔ n ka denbaya kɔrɔ n'i ye hakili lasigi k'i tɛ n bila kaso la ko n bɛ tiɲɛ min dɔn ani n bɛ seereya min dɔn ne bɛ se k'a f'i ɲɛna ko miliyɔn 40 dɔ minɛna miliyɔn 40 ne bɛ da o ma nka n'i ye n wele n b'a tɔ f'i ye n b'a tɔ f'i ye n b'a tɔ f'i ye komi e bɔra k'a fɔ video la i ma yɔrɔ yira ne la ne fana t'a yɔrɔ dɔn ala ye ne garisɛgɛ bɛn arajo la kuma ma ne fana n ta fɔ arajo la k'a f'i ye ko daluwa bɛ maliyɛn minnu bolo daluwa kɔni bɛ ne bolo i ye kuma min fɔ nka n'i y'a dɔn i bɛ assurance di ne ma ko ne tɛ minɛ ne bɛ taa fɔ ne bɛ taa fɔ bilahi ne bɛ daluwa dɔ dɔn n bi daluwa dɔ dɔn miliyɔn 40 a tɛmɛna ani dɔ cɛ a tigi bɛ ka miliyɔn 40 a sɔrɔla coton-culteur ka dossier la hali sisan miliyɔn 40 bɛ ka rembourser wari dɔ sarala fɔlɔ n bɛ dan yan dɛ basabula n t'a ko kuncɛcogo dɔn n bɛ dan nin dɔrɔn ma n bɛ dan nin dɔrɔn ma Musa Gindo ko daluwa bɛ ne bolo k'a fɔ ko o tuma na dɔ ye surafɛn minɛ dɔ la ko a tigi bɛ ka surafɛn in lasigi yɔrɔ surafɛn kɔni minɛli a y'a minɛ ci min na a ma ɲɛnabɔ a bɛ ka surafɛn in lasigi nka n'i ye yɔrɔ yira maliyɛnw na ne bɛ taa n ta fɔ ye n'i ko ko a ye taa nin yɔrɔ la sutura la i tɛ kɔtɛ fɔ daluwa min b'i bolo i ka taa yira ne bɛ taa fɔ ye ni e y'a fɔ dɛ ko ne ka taa fɔ ne bɛ taa fɔ ye mɛ e ma yɔrɔ yira ko ni daluwa min bolo ko ka na min arajo so la wa donc voilà n'i kumara on te fait des mots de menace i farati juge ma ɲi i farati o b'i ka diɲɛ tiɲɛ o b'i ka diɲɛ ban anw bɛ kaso la ka ban anw bɛ kaso la ka ban taayɔrɔ foyi t'anw na tugun maliyɛn jɔn bɛn bi min wasalen don nka kuma min fɔra an b'a la k'o de jaabi k'an jigida jɔn kan ala min n'ale de ye masa ye n'a ka sanu bilahi yɔrɔ dɔ fɔ an ye an bɛ taa dalaw di yɔrɔ min yɔrɔ dɔ fɔ an ye se bɛɛ bɛ ban n'i taara kaburudon na i bɛ denmisɛnnin su ye i bɛ président su ye i bɛ ministre su ye i bɛ juge su ye i bɛ alimami su ye i bɛ mon père su ye i b'a bɛɛ ye
nka i yɛrɛ de ko ni daluwa bɛ ni daluwa bɛ n'a bɛ taa fɔ yɔrɔ min a fɔ n ye ne kɔni t'a dɔn bari sabula n bi siran aw kana ko lase ma hali sini anw ma se k'a dɔn outrage à magistrat a kɔrɔ ye mun ye ne t'a dɔn nka n'i taara don o don kasobonba la ni kasoladenw kumara jigi waro kumaw bɛ yen a ka di ne a ka t'olu lamɛn a ka di ne meeting min kɛra palais la ni mɔgɔw bɔra n'u ka daluwa ye a ka t'olu fana lamɛn ou bien a ka yɔrɔ dɔ fɔ yanni an ka taa meeting kɛ palais la yanni an ka taa ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan carré kɔnɔ a ye yɔrɔ dɔ fɔ an ye ni daluwa min b'an bolo contre la magouille d'un juge ou d'un magistrat yɔrɔ dɔ fɔ an ka taa fɔ yen i y'o fɔ an b'i kɔ wa n'Ala sɔnna ma an bɛ taa fɔ yen nka e k'i sigi ko ni daluwa bɛ mɔgɔ min bolo k'o kana n'a ye ko daluwa b'e fana bolo k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Lasi kuma in laban k'a la maliyɛnw kɔrɔ labɛn ale ka kuma b'a yira k'a fɔ ale baarakɛɲɔgɔn ninnu ayi u ti foyi minɛ mɔgɔ la juguman na a ye o yɔrɔ lamɛn. Jaabi bolo n'i ma jɛn i bɛ se ka taa n'a cour d'appel la n'i m'o sɔrɔ i bɛ taa n'a cour suprême. Mais est-ce que président pour que ka baara nɔgɔya population yɛrɛ ma enquête tɛ se ka dayɛlɛ i ye minnu fɔ n'olu bɛ wari minɛ mɔgɔw bolo tribunal ni fɛnw na ka olu ɲini ka u répression. O enquête jɛlen don inspection bɛ yen o an ka inspection bɛ yen o mɔgɔw yɛrɛ bɛna fɛn fɛ yen ministre fɛ yen n'i taara sisan ministère de la justice la i bɛ taa dɔw sigilen sɔrɔ aran na n'u ka dossier ɲagaminen n'u nana ka n'a fɔ ministre ye. N'i taara inspection na i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka plainte bɛ juge contre la n'olu donna olu bɛ traduire o juge jugera no cour d'assises la o a tɛ tɛmɛ san 3 kan ko t'u jɔ baara la k'u ɲininka a fɔra nɔ minɛ n'u a ye nin kɛ a ye nin kɛ mais sɛgɛsɛgɛliw na kiiritigɛlaw 3 ɲɔgɔn mais u bɛɛ acquittera a fɔra k'u nɔ ma yala u bila la c'est pour te dire que mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ ayiwa i jɔ ye Ala ma chance di bɛɛ ma ka taa ministre ye Ala ma chance di bɛɛ ma ka taa ministre lajɛ a ko magistrat 3 olu taara cour d'assises la ko mais k'a sɛgɛsɛgɛli la k'u nɔ ma yala jɔn y'a sɛgɛsɛgɛ magistrat jɔn y'a lajɛ magistrat a dira jɔn ma k'a lajɛ magistrat an bɛ se ka nin ko dɔn cogo di o de y'a to a fɔra ko conseil supérieur de la magistrature ko k'a dayɛlɛ ko a kana kɛ magistraw dɔrɔn ye ko ka maa wɛrɛw don a kɔnɔ mun kama ne ni ɲɔgɔnna ka ɲɔgɔnnaw bɛ yen an ka da la k'a fɔ e ye magistrat ye nka nin ye dɔgɔtɔrɔ ye nin ye awa sɔrɔ kalanbaga ye bɛɛ da ka se ka don ko la mɔgɔw ka ɲɔgɔn contrôler ko i bɛ taa cour suprême na a yɔrɔ jumɛn institution judiciaire a yɔrɔ jumɛn Musa Gino an n'a faamuya an bɛ fɛ bi ka taa fara aw kan ka justice kɛlɛ kɛ ka fara aw kan magistrat minnu bɛ yen n'u tɛ hakɛw bonya magistrat minnu bɛ yen n'u ka taabolo man ɲi bilahi an bɛ fɛ ka fara aw kan vous les jeunes magistrats vous voulez assainir toujours cette justice là aw bɛ fɛ ka ko jɛya an bɛ fɛ ka fara aw kan a ka d'an ye i ka kuma in walanwalan i ko cour suprême a yɔrɔ jumɛn maliyɛn ma kalan a ta ka hakɛ dɔn mɔgɔw ja jɔlen tɛ jugew ɲɛ e bɛ taa cour suprême na yen jugew yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye k'e bɛna plainte don juge dɔ kama nin ye kumaba ye dɛ n kɔrɔ hali bi an ka muɲu fɔlɔ yanni an datugu don cɛ nin kɔrɔ an ka muɲu hali bi yanni an minɛ don cɛ ko a ye taa cour suprême na an bɛ taa fɔ jɔn ye a ye taa nin baarakɛyɔrɔ in na ou bien a ka taa an b'a kɛ cogo di ne bolo ninnu ye kibaruya ɲumanw de ye maliyɛnw bɛ se ka min saisi k'u ka hakɛw ɲini maliyɛn bɛ carré kɔnɔ don o don n tɔɲɔna justice la n taara yan fɛ n ye nin kɛ tan nin kɛra n na don o don dɔ bɛ ka kuma bi n'i ye maliyɛn fɛn fɛn ɲininka bɛɛ n'a ta nin b'a kɔnɔ yɔrɔ dɔ fɔ n ye n balimakɛ siran tɛ min na dɛ minɛli t'a la ala kama kana minɛ a kɛ ala kama i kana an datugu a to an ka taa fɔ an b'i deli an mago bɛ k'a dɔn
Mali kura bɛɛ ka se ka bila sariya minɛn kɔnɔ. An mago bɛ yen a y'a kɛ ala kama a ka datuguni sen bɔ a la a y'a to an ka taa an fɛla ɲɛfɔ a ye minɛli bɔ a la a k'a to an k'an kɔnɔ kuma ɲɛfɔ a y'a to an yɛrɛ ka taa an ma kasi sa ala ko ten a ko ko jumɛn bɛ se ale ma saratu 7 na ko mɔgɔ min tɔɲɔna n'a kɛɲɛ t'a bolo k'o ɲɛji o de bɛ se ala ma larisu 7 ko bɛ se ale ma ye n balimakɛ bɔra k'a fɔ k'an ka taa cour suprême ou bien ko inspection judiciaire la o bɛ min a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di n'i kun ye n'a ye bagabagali bɔ a la ka datuguni bɔ a la ka nin kuma fɔ ka ɲa a ka ca ala fɛ an kun bɛ te a ɲɛfɔ an bɛ nɛgɛjuru sira labila 20 72 97 72 20 72 97 72 ala de bɛ maliyɛnw lakana mɔgɔ si tɛ se bilayi i b'i se de kɛ i bɛ taa i b'i tile de kɛ i bɛ taa 20 72 97 72 nɛgɛjuru sira labila la allo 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 ala ka jamana in kisi mais an bɛ girin tubabu minnu kɔ tubabuw ye sariya de dilan ka ɲa kosɛbɛ fɔlɔ tubabuw ye sariya de labɛn allo an cɛ n balimakɛ tɔɔrɔ sɛ nba yala bugu wa bi fɔ da dɔ de malikaw fana kabako dɔ de dɔw bɛ yen foyi t'u bolo u ka fɛn bɛɛ ninnu na dɔw bɛ olu fana na olu b'a fɔ k'u taa gɛrɛfu la an b'u gɛrɛfu ye k'u ka sara de wala k'u taa gɛrɛfu la a bɛ ɲa gɛrɛfu ye gɛrɛfu ka hakɛ de an yɛrɛ fana ka taa an fana bɔ an ka dɔw bɛ suli tile ka cɛ an fana ka taa gɛrɛfu la n balimakɛ an fana ka taa an ka lajɛ an ka hakɛ bɛ ɲini cogo di o de bɛ n'u kɛra gɛrɛfu la fana t'u bɛ gɛrɛfu la n'olu nana an fana ka taa voilà Bana. Voilà, il va m'attraper mon retrait. Merci. Merci beaucoup. Fier mi ma kolon to te kolon landen to. Iyata, bara nyonya kele se bambe. Iyata. 72 97 72. Allo te korala. Allo te korala. Allo. Allo. Matigi Yesu b'a fɔ nin yɔrɔ la Bibulu kɔnɔ a ko jamana min dumɛna tɔɲɔli kan ko jamana ka jeni ka mugumugu i n'a fɔ tasuma k'o daga da la ni balo ye nin ye matigi kumakan ye Bibulu kɔnɔna la Bibulu dɔnbaw tulo bɛ na ko jamana min mana dumɛ tɔɲɔli kan ko jamana ka jeni ka mugumugu ko o daga di o la ni balo ye allo. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Tɔɔrɔ sɛ. Boumabel bɛ yen wa? Ouais, Boumabel don. En direct. Direct. N ta tɛ plainte ye. N ta tɛ fɛn wɛrɛ ye. Boumabel k'i fo i ka faso de ɲumanya la. O diyara n ye. N bɛ yɔrɔ min na ko bi j'ai 60 ans. N tɛ denmisɛnnin ye. N ye tile dɔw ye. Mais Boubou aw bɛ jɔ yɔrɔ min na. Kana siga dɛ. Aw bɛ sɛgɛn mais Mali kura bɛ jɔ aw b'a tɔgɔ ta. Allahu akbar, Ala k'o kɛ. Ya Rabbi Allah. Merci.
Domin dɔn halalaya taamasiyɛn ye mun ye n bɛ n faso fɛ den o den tɛ yɛrɛwolo ye den o den tɛ halala ye o tɛ se ka faso kun k'a nin di faso ma aw y'o waleya de yira an na o y'an ka wasa. Merci bien. Halisa k'a kɛ sini kɛnɛya la. Amina arabi ami. A labanko ɲuman n'a tɔgɔ ɲuman Ala k'a d'aw ma. Ami arabi ami. Surasi ninnu bi dɔ de kɛ. A toli yɔrɔ ka ca a toli yɔrɔ ka jan. Merci. U bi dɔ de kɛ. Merci bien. Mais u ka dɔ kɛ fana bɛ kɛ aw ka kuma ni aw ka lakali kan. N'Ala sɔnna ma. Ala k'an dɛmɛ. Merci mon père. Ala k'an ka cɛkɔrɔbaw bɔlɔ an kɔrɔ. Ala k'u bolo ka su jɛ an ye. An ka taa dɔrɔn Mali bɛ jɔ. Allo. Oui, allo. Allo an ce. Bumabel de don. Bumabel don. Awɔ Bumabel don. Oui, salam alaikum Bumabel. Wa alaikum salam wa barakatuh. Kuma b'i bolo. Kon baji de u b'i wele ka bɔ Madrid. Ka bɔ Madrid. Yengaw bɛ di. Ok, kuma b'i bolo. Bon, ne bɛ kuma min fɔ. 2072 97 72. Mali kura ti sɔrɔ abada fo hakɛw ka di. Bɛɛ ka hakɛ ka di ma. Maliyɛnw tɛ se ka kɛ kelen ye abada n'an man kanga. Allo. Allo Bubu, salam alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuhu. Bubu anula. Aba anula. Amo. Tɔɔrɔ sɛ. Mais an yɛrɛ bɛ aw ka émission min yɛrɛ lamina aventure yɛrɛ la o mais est ce que maliyɛn yɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ est ce que olu yɛrɛ tiɲɛ tɛ ne tɛ o tulo b'aw la wa? Awɔ tulo b'an na. Est ce que olu yɛrɛ tulo b'aw la parce que an yɛrɛ min bɛ kuma la wala aw bɛ kuma min kan wala hali an hinɛ bɛ la. Kuma dɔ an bɛ na hali an bɛ ɲini ka kasi yɛrɛ walahi. A bɛ ɲa. Wala an bɛ ɲini ka kasi a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don olu yɛrɛ ɲɛ de b'a la mais olu tɛ se ka aw dɛmɛ yɛrɛ le quoi. Olu fana kan ka ɲɛɲini de kɛ ka fɛn dɔ d'a ma pour que hali affiche ninnu mɔgɔw tɛ se ka aw minɛ mais sira filɛ na o don na ale yɛrɛ to kurasi la kuma la fo ne yɛrɛ bɛ se ka min ɲini ka kasi. Non merci a bɛ ɲa an ka to ala ma. Hali ka taa n'aw banna yɛrɛ a bɛ video kɛ a kana dabila. Merci. N'a ka to an man kɛnɛ mais ala ka sini kɛnɛ d'a ma ka to a ka dilan yɛrɛ k'a fɛ kana b'aw la wala kana video dabila a y'a kɛ tiɲɛ walayi. Merci bien. Wala Mali ko de don walayi Mali ko de don. Aw ka filɛ wala Afrique bɛɛ de b'a filɛ la Afrique bɛɛ de b'a filɛ la. Merci bien. Walayi an kɔni bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ walayi se t'a ye mais ala k'a kɔrɔ ta. Ala k'an to ɲɔgɔn ye merci. Mais a kana to kɔrɔse a kana to kɔrɔse dɔrɔn aw bɛ taa aw lamɛnni don. Merci bien. 72 97 72 radio et radio Dakar fréquence 96.3. Allô. Oui bon. Anula. Ama antenere kuyiwele tamburu jalo de ka bɔ Madrid. OK. Bon nga nɛgɛ juru de kun tigɛra mais ne fɛ ka question damadɔ de poser i kunna i bɛ se ka jaabi bɔ. Concernant Assimi ka fanga yɛrɛ tagabolo sisan an bɛ niveau min na. Ne ma se ka mun faamu. Malidenw de bɔra ka Buwa kɛlɛ ko Buwa ka fanga man ɲi. Mais est ce que an bɔra de ko Buwa yɛrɛ de bɛ ka miliyari dun wa? An bɔra de ko mɔgɔw bɛ fanga kɔnɔ k'u man ɲi. Ko Buwa k'u bila o kɛra sababu ye Buwa y'i ja fɔ fanga bɛɛ dafiri la. Kelen i b'a toli ya? Bon ne ɲɛ bɛ fɛn min na sisan Assimi bɛ ka ko dɔw négliger c'est pas négligeable. I ka question ye jumɛn ye? I ka question fɔ n k'a jaabi. Ne ka question ye mun ye?
yala yurugu bɛ ka kɛ wa ou bien a tɛ ka kɛ de. D'accord. N balimakɛ. Oui. N bɛ fɛ I ka to ligne na n ka n ka kuma f'i ye. Awɔ. Bakari Togola nɔ minɛla ko 9 milliards. Awɔ. A ma tila ka bila wa? A tilala ka bila. N bɛ min f'i ye. Oui. Jamana ye gakuru 3 de. Awɔ. Fɔlɔ o ye gouvernement ye. Si. Filanan ye assemblée ye. Exactement. Sabanan ye justice ye. Si. E bɛ dugu jumɛn dɔn? Yamara bɛ jɔn bolo ka mɔgɔ minɛ ka sɔrɔ justice tɛ. Tiɲɛna o jamana ka dɔgɔ. Donc k'a f'i ye. Si. Gouvernement dan ka bɔ ni kunnafoni ye. Si. Ale bolo mara kɔnɔ nin de tununa. Oui. I y'a sɔrɔ an ka sujet bɛ nin de kan. Oui. Ne bolo an kan ka magistrat ɲumanw soutenir. Oui. An kan ka juge ɲumanw soutenir. Oui. Mais f'an ka sɔn justice ka yɛrɛ bila a fana ka critiquer. Bolo ka jɔ a fana la. Ni juge min ye min kɛ n'a ma ɲa an b'a fɔ min an b'a kɛ di an t'o dɔn. An ka dɔnni ma s'o ma. Mais question kelen poser kunna o yɔrɔ la o. A fɔ. Ko jɔn de juge ka ɲɛmɔgɔ ye. U b'o fɔ français la ko le président non. Wa I y'o mun fɔ. Awɔ. N bɛ segin o ma a bɛ fɔ de ko il est le premier magistrat. A tɛ juge ka ɲɛmɔgɔ tɛ dɛ. Oui, ok. Président tɛ jigin ka kiiri tigɛ. Oui. Président tɛ jigin ka hakɛw la tile mais il est le superviseur a bɛ fɛn bɛɛ kunna. Mais fɛn dɔ bɛ yen o bɛ e ni ne bolo. Oui. An ka wuli an k'an ka juge ɲumanw dɛmɛ tiɲɛ ka tile minnu man ɲi juguman bɛ fan bɛɛ. Mais I bɛ wari ko min fɔ wari min bɛ dun. Wallahi wari min bɛ dun Mali kɔnɔ ne ɲɛ tɛ dafe dugu la a bɛ dun yɔrɔ min. Yɔrɔ I sɔnn'o ma dɛ. Bon mun na a bɛ dun? Parce que mɔgɔw ja jɔlen don sariya de ɲɛ. I sɔnn'o ma. Donc n bɛ misaliya kelen d'i ma. Ni wari dira ne ma ɲina. N'a y'a sɔrɔ ne ye primature c'est i n'a fɔ primature ni wari dira ne ma ɲina. Sariya ko ne ka o ɲɛfɔ section de compte ye Cour suprême na. Ne ye fɛn min kɛ wari la ne b'o rapport de bila ka taa yen. Ne ko n'olu y'a vérifier. Ni ne ye wari dun ɲina. Est-ce que san wɛrɛ n'olu ko wari kana verser ne ye min dunna ɲina ko k'o ɲɛfɔ. O tɛ dɔ bɔ ko la wa? O tɛ dɔ bɔ ko la wa? N ko ni wari min versera jamana fanbaw la. O wari kunnafoni bɛ ta ka taa yɔrɔ min na an b'a fɔ o ma ko section de compte à la Cour suprême. I présidence wo, I primature wo, I gouvernement wo, fonctionnement bɛ ten. Depuis wari an kan ka wari lakana wari kana dun de. Ou bien jamana ka structure d'état bɛ yen minnu bɛ taa kɔlɔsili la. Jamana ka baarakɛyɔrɔ bɛ yen minnu bɛ taa kabiri I bolo bɛ bila faso wari la ka taa sɛgɛsɛgɛ. Jamana baarakɛla dɔw bɛ yen ko n'u sigira olu kan ka taa u ka bien déclarer. Fo bi o ma kɛ. Dɔw ta ma kɛ. Ok, mais question kelen poser ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ni I ko walawala an ye quoi. N b'a dɔn a t'i ka sujet la mais u ko Faransi ko k'a bɛna aide au développement tigɛ. K'a kun bɛ se mɔgɔ miliyɔn 7 ou ye miliyɔn hakɛ dɔ fɔ. Yala ne kɔni tiɲɛ ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka o maa miliyɔn 7 in bɛ min de ba u bɛ Mali yɔrɔ jumɛn de? Nkalon don. O ye question fɔlɔ ye. N y'o jaabi ka ban nkalon y'o ye fɔlɔ tan ni filanan ye. Ok n ka question filanan ye ko mɔgɔ dɔw tun bɛ baara kɛ Barakani kɔnɔ ko mɔgɔ 600 et quelques personnes. Yala Barakani tun ye ONG ye wa ou bien u kun nakun tun ye kɛlɛ de ye? N bɛna min f'i ye. Nin bɛɛ ye Faransiya ko labɛnnen. Faransi ka tɛ se ka mɔgɔ miliyɔn 7 balo Mali kɔnɔ. Mɔgɔ min yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yɛrɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ miliyɔn 14.
E kuma na France ka budget dɔrɔn 60 milliards dɔrɔn bɛ se ka fɔ k'a b'o bɛɛ balo wa? Tiɲɛna kuma ka ca. Donc n bɛ min f'i ye. France y'a ka aide tigɛ depuis février 2022. Depuis février 2022 aide bɛɛ tigɛlen don. Ne de y'a f'i ye depuis février 2022 aide tigɛlen don. Depuis février 2022 n b'a communiqué ci ma i ka numéro la n bɛ tila k'i ka numéro ta n b'a ci ma lien na. Ok, i b'a ci ma n b'a lajɛ. Merci n b'i bila k'an bɛn. Merci. 20 72 97 72 an bɛ mɔgɔ laban ta ka émission jɔ yan. Allo. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Bah. Ah bah. C'est que moi je veux savoir. Mais est-ce que mais est Woulila personnellement parce que dans l'émission dans le salon. Il y a beaucoup de juges au cas qui m'est. Et c'est que ça c'est vous doit ir là. Bon, moi je pense que nous pour juger là. C'est-à-dire elle va tirer dans la main fille est quoi. Les boulots de travail fois déjà et nous jure avant pour mon adresse nous fait. Donc c'est bien communiquer des passer il y a page Facebook sans fait. Donc à ce juger là des borani n'est qu'à décortiquer quand il a là qu'à faire vraiment ni moi mordon. Déjà comme il va mordon. C'est ce qui a des galons à l'air. Donc vous voulez de ça et comme ça le juge fait. On a les tours hors de pour là. Nderge. Hein? Nderge. Oui. Maintenant min fie. Oh. Mais une semaine 10 jours dima. Oh. Nous m'en wele. Oh. Nderge me kuma do fie ndare be bara mge. Oh. Mais on digira fangala tagala on jamanjo. Oh. Ne bora ne produit dollar san den muso de convocation donné kama. Ah, on bora kala. O kuntala jutala. Effectivement. Abe mo sran. Mo sran. Jamana kanun kɛlɛ b'i kɔnɔ. Mais n'a fɔra weleli a ma se ka wele yɛrɛ depuis wele yɔrɔ i bɛ wele ni daluya dɔ de daluya yɛrɛ tɛ dossier dɔw kɔnɔ. N terikɛ a bɛ mɔgɔ siran. Plainte bɛ sɛbɛn plainte bɛ tigɛ Mali la i b'a fɔ ko marabatiga. Ne nana fɔ bi n ko n bɛ taa fɔ e ye n ka moto suɲɛ. Yanni u ka convocation bila ne k'e wele fɔlɔ u kan ka ne lamɛn ne kan ka na daluya de di. Mais weleli joli bɛ kɛ i bɛ taa i yɛrɛ ni mɔgɔ min sigilen don a b'a f'i ma k'i ye nin fɔ a ma a tɛ daluya di. N terikɛ n'i y'a mɛn siran jamu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ danbe bɛ yen danbe bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ siran kaso ɲɛ n'a y'a sɔrɔ ko an ye malangolo an tɛ siran mais n'i y'a mɛn siran kaso kɛra bagabagali di a ma nɔgɔn mɔgɔ min e bɛ jɔlen don ni muso ni den ni denmisɛnninw ye n'i tɛ yen hali ni min farati i denw yɛrɛ bɛ sɔn ka sira jugu dɔ ta mɔgɔ min b'i minɛ ale ka sira t'a la donc ne bɛ min f'i ye n'a ye garantie di ale min bɔra ka kuma n'ale tun ye garantie di k'a fɔ aw bɛ se ka taa nin yɔrɔ in na anonymat bɛ yen aw tɔgɔ tɛ fɔ aw jamu tɛ fɔ an tun bɛ taa o de y'a fɔcogo ye mais ale bɔra ka kuma ko minnu taara plainte donna juge minnu contre la san 3 san 2 kɔfɛ k'a fɔra k'olu ma fɛn kɛ olu bila la mais jɔn y'u juge juge tɛ wa u yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ wa esprit corporatisme de ya non bon an bɛ se ka mun de fɔ mais n'i ko ne ma bi ko ne ka taa fɔ alimami ye ko juge ye nin kɛ n na ne ja bɛ jɔ o parce que ne b'a dɔn alimami tɛ juge dɔn nka juge bɛ ɲɔgɔn dɔn donc ne ja tɛ mɔgɔ ja sirankun tɛ dɔwɛrɛ o nkalon tɛ o i bɛ ka taa fɔ minnu ye olu ye kelen de olu ye famille judiciaire de ne ye jɔn ye i dun ɲɛ b'a la don o don a bɛ ɲɔgɔn tribunal da la a bɛ k'a fɔ n y'a to ala ma n y'a yira ala la ala nin kɛra ne la e ja bɛ jɔ wa non ja tɛ jɔ o ale min bɛ ka kuma se bɛɛ b'a ye o ka ni kɛlɛ kɛ o e bɛ ka ne mun fɔ ne tɛ o ale bɛ se ka ne wele hali dogo la nin émission kɔfɛ bon petit frère foyi tɛ k'i la na i ka nin hakili sigi ka kuma ne ni ala cɛ n'a y'o kɛnɛ la ne bɛ seere ɲini yɛrɛ la k'a fɔ n'o tɛ a bɛ yan koyi non mais ne kɔni bɛ min fɔ
Mali ɲɛmɔgɔ ka kɛ ala kira kama anu u yɛrɛ mana jamu ye danbe ye quoi an k'u danbe kama u bɔkolo kama u b'a fɔ ko Modibo Keyita tɛmɛna Tarawele tɛmɛna Alpha tɛmɛna Asise tɛmɛna olu tila tun ye u b'a kɛ ka ɲɛ sa u tɛ se u b'a kɛ ka ɲɛ ala yɛrɛ kama b'u deli anw ye denmisɛnninw ala ma san 40 bɔ fɔlɔ n terikɛ u b'a kɛ ala kama n terikɛ kan'i yɛrɛ sɛnɛ n bɛna mun f'i ye mɔgɔw de ye so jɔ mɔgɔ tɔɲɔ la mɔgɔw den de bɛ kalan na mɔgɔ tɔɲɔ la n bɛ min f'i ye adamaden dɔw mɔgɔ t'u ka salaire la u bɛ min sɔrɔ tɔɲɔli la i bɛ fɛ k'i bɛ min kɛlɛ billahi i kɛ to ka nord libéré ka djihadisme kɛlɛ n'a ye la corruption a bɛ ni ala ni n bɛ arajo la kuma min na donc n'an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan e bolo an ni filɛ kuma min na k'u bɛ ne to yen de u t'a fɔ k'i ye nkalon tigɛ koyi u b'a fɔ k'i i kana ɲɔgɔn kɛ i bɛna mɔgɔw lafɛn de i da bɛ fara de bon n'i minɛla i bɔtɔ i bɛ yafa min deli yafa deli man deli a ma nɔgɔn hɔrɔn ma quoi donc n'i bɔr'o la i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen hali ni tiɲɛ b'i bolo donc c'est pas parce que dɔwɛrɛ don u b'a ni siɲɛ tan cɛ kɛlɛ tɛ foyi tɛ foroba fanga de bɛ yen olu de kan kadiri dɔ créer mɔgɔw bɛ se ka taa kuma fɔ yɔrɔ min na ka sɔrɔ siran tɛ foyi tɛ démocratie yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn sisan ça bɛ ka min fɔ n'o ko t'a la démocratie bɛna waati min na 92 u ye état de droit de bɔ a la k'a fɔ n'i ye ministre ye n'i ye faso wari ta e tɛ wele abada fo député y'u ka jɛn n'a ye o député kelen e ye wari ta k'a d'olu de ma olu kɛ député ye u ka campagne financer non a ka ɲi sa ne ka ɲi a banna o tuma an k'a to tan 20 72 97 72 an b'a mɔgɔ kelen ta k'a bila 20 72 97 72 anw parana ka bɔ yan ka faso défend ka tila ka taa billahi mɛ k'an ye gendarme fo yan dossier foyi t'a kɔnɔ mais a soit transmis tigɛra cogo di a tigɛra cogo di allo Buma bɛ n'u la a b'a n'u la tɔɔrɔ sɛ ne tɔgɔ ye Hawa n jamu ye Jara ok an ba wa diɲɛ den fɔlɔ Buma bɛ bɛna min f'i ɲɛna i b'i jo yɛrɛ de fɛ i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɔ wallahi ni i kumana u bɛ mɔgɔ bila k'i minɛ k'i datugu i ta ye wulibali de n'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don ko surafɛn mana di ko k'a yɔrɔ fɔ u k'a yɔrɔ fɔ ne yɛrɛ bɛ taa n ta di kana fɔ dɛ i ta mara i kɔnɔ u ye ne de ka u ta société la cɛ dɔ ye kɛnɛ ka société créer ka denmisɛnninw ta jeunes diplômés ta k'u don baara la 9 mois sans salaire juge ye kiiri ja la u ka yɔrɔ fɔ n'u ye yɔrɔ fɔ an bɛɛ bɛ taa sutura la n'u ye yɔrɔ fɔ an bɛɛ de ta an bɛ taa sutura la mais a tantɔlama i ka taa i kana segin ne tɛ se ka taa n b'a f'i ɲɛna marakala dirisa ngolo ne balimakɛ minɛ k'a datugu nkalon kan 15 jours a to ta i dusu kana bɔ a ka ɲi ta ko marika nana tiɲɛ fɔ an bɛ kuma an k'a to ala ma n'a y'i ja su la u kana ne minɛ k'an datugu a fɔ ne kɛ o tɛ yɔrɔ dɔn n bɛna min f'i ye o tɛ tiɲɛ kan dɛ san 68 o kuma san dɔw tɛ den tɛ ka wolo wa den minnu bɛ ka wolo n'u bɛ ka justice kɛ olu bɛ taa min merci madame ala k'i bolo bɛ la ami ala k'i kisi k'i tanga amin arabi ka jɔ i ye ami arabi ami allahumma ni min bilala i k'an wele nin numéro in na pour que n y'i ka numéro sɔrɔ n'ala sɔnna ma n b'i wele a tɔ bɛ yen n b'a da i tulo kan k'an bɛn nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na k'aw fo ka aw waleɲumandɔn dante foli min na aw ka émission walawalalen n'o ye Bumabel Jawara bɛ min ka aw ye juma o juma nɛgɛ kaɲɛ 16 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na karo o karo nɛgɛ kaɲɛ 13 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 15 la n'a bɛ kɛ page caman kan aw ka fɔ k'aw waleɲumandɔn aw k'an bɛn waati wɛrɛ